Alhamdulillah summa salatu wassalamu ala khairil bariya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala tanune kofe ka wali nyuman don ka soli ni hina yini chaya kake dan fe una so here maka Muhammadul Mustafa kodu ana so dun san maw ana ka sahaba nyuman ani mogo de utu nyo ya foka se alkiyama jodo ma ya rabbi ala kaneni awye o jama kulusan mainfe ka foli ni wali nyuman don ta kala se Shirifla TV la jabara bela jalima maliko no foka se maliko gama o fenfe ni nyama dale no Shirifla TV la ni tumaina ka wula dona ka fa biwajulu keneka ami bawon Nabula keren nyala Saadu Ziwaza kuru konala kasangani Muhammadul Mustafa ka kuma nogantuguye ni ode adamade ni fatula ibeta ka fendama dama tuiko o fendama doye kata ka denyuman toiko ani komogo nyuma tuiko minumbe duwa ukiye ninga sarakati uboye ode hukum konala jamiatu ansar dini konona la silikelaw ni oye wuduye minu yu niundi ninga ugana follow di Seydi Sharif Osman Madane Haidarama dine demelila kunungo foka se bima wulu deonye faranyoga jekulu labe ninga kekelenye ku bolo di nyogoma yasa ubese ka ufa utugu nyogoya choga mina ningu unobo Seydi Sharif Osman Madane Haidara demelila ni ojekulu ye la relève doué la dala kodo ufe ube kene ba nyenemaya ninga ke tashibila kene duwa udon kene hine nyini kene ye umasa furo ye minu yu kon alaka hinela ka klaka se minu be nyenemaya lama yasa shijani kene ya be ala bolo chuga mina alaka se ko odu uma min bara ubekera ka ben Février kalo masamba flani muganu woro ka uladona ka fonyine yara kunye kene takunanna kene kun shere no ni anga shirifla kacha mai aranu numbedo ni mogoba welelo kwa foli ka unuga ni sojali kaunye ay mi soro la anga je kula je nyofe kasangani Seydou Rosni ka kuma kan sarmonye kuma kan mina ni abafa anyana koni adamaden fatwa iga bara kelum bela jelebejo kuna kera bara sabai o bara sabado la kelenye ni fatwa ka denyumanto iko janyogo nyumo balema nyumo ifatulen kofe minumbu haklitu ila ni do keli ani sadaqati boli kasangani ni kuma kaindi la relève wudu no de jamiyatu ansar din islami kulukon mana cheba numbe no nube wele wudu islam no kalenkando kafo kubi uni anuka na folodi ankarangoma kaseka ademe dine la selila jon kandalila debi kunu fogata se bima alhamdulillah ni cheba minu ye anko alaka hinena ina fo a Sheikh Sautin Jai a Sheikh Smauru ona nyogona chamu amani na ala fe alaka ka hine jidu uka an minu ye wudu dewnye an fana ye ansi ka miri ka hakili jagabo ka fo samosa ka wati do keren ka tashibla ani duwudu ani sadakati kelebo ka osi ko nyeshi angani taba sanma minuma wa minu menina ula ka duwu ko lu fanaye awni ulu ala se ku se sabati chukumina ankara mugono nini kene nye bara inta ko nananye ula ambi po ka foli dina baga bela jelema femo fe nana do fara anga kene bonya kan anga kene yanga jidi ambe ala de ala kan musarani here o temelen koroko fe kanga foli ani anga wale mondo ko ta ko nyeshi anga sababu nyuma
ani an karamɔgɔ hadarat janab asayid sherif usman madan haidara a ma ɲini ala fɛ ala ka sijan ani kɛnɛya di ni cɛkɔrɔba ɲuman in ma a n'a ka denbaya sanuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'u kalifa ala la k'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɛ mɛn u la u ye hɛrɛ min kɛ anw ye u ye anw bila kanda sira minnu kan ni ala tɛ fosi tɛ se ka u sara donc an bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ nin cɛkɔrɔba ɲuman ye a bɛ min fɛ tigitigi an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a di a ma o tɛmɛnen kɔfɛ k'an ka foli ani an ka waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an faw ma ani an ɲɛ jɔyɔrɔw k'a daminɛ sheikh mohamed lamin cham fo ka taa se an fa ma a sheikh alifa jalo ani u tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ ala deli u ye sijan ani kɛnɛya la k'a ɲini ala fɛ ala k'a n'u sen sabati an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ anw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ala bɛ se ka dɔnni nafaman di anw ma ala bɛ se ka anw sen sabati nin taasira in kan cogo min na an bɛ se ka ala sɔrɔ nin siratigɛ tilennen kan folikan minnu bɛ an bolo k'a lase labagajama bɛɛ lajɛlen ma o de ye nin ye. Silamɛw bi su in na an bɛ fɔlɔ ka ala faama fo ka setigi ala barika da ka masa in waleɲuman dɔn ale min ye an fara ɲɔgɔn kan yan bi su in na nin kuruba in kɔnɔ a foli ka barika da u bɛ wajibiya an kan n'an ye ala fo ka ala barika da an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini a fɛ a k'o ji di kira na somɔgɔw kan ani mɔgɔ mɔgɔ de kɛla u nɔfɛ turuba ɲuman ye fo ka taa se lahara jɔ dɔw ma ala k'an sabati o jamakuluw la o la bi su in na ala sɔnna an bɔra san ka na nin kɛnɛ in seereya an ɲɛmɔgɔw fɛ ani an faw fɛ sabu nin kɛnɛ in a bɔra wududenw ka kɛnɛ na n bɛ fɛ ka mun fɔ ala sɔnna an faw ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban o b'a jira k'a fɔ kɛnɛ in bɔra denmisɛnw taya la a kɛra mɔgɔkɔrɔba kɛnɛ ye o la an faw minnu sɔnna k'u ka baara bila ka na fara an kan nin baara in na an b'o fɔ k'u barika da k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an tɛ ɲinɛ sababu ɲuman kɔ seyidi sherif usman madan haidara ale min kɛra sababu ɲuman ye ka anw fara ɲɔgɔn kan nin baara in na an b'a deli ala fama fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ sija kɛnɛya labanko ɲuman ya rabi ala k'o di an n'a ma a kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yiriw ka nɔfɛ tuguba ɲuman ye o la n'an bɔra yen an tɛ ɲinɛ sherif usman madan haidara a zuriyaw kɔ olu minnu ye anw ka ladegɛlifɛnw ye an jigi dalen bɛ olu minnu kan an sen dalen bɛ olu minnu sen dalen na an bɛ olu de nɔfɛ kodɔnnaw ko ten n'i y'a ye nin kɛnɛ in kan an bɛ mago bɛ fɛn dɔ de la anw minnu ye wuludenw ye ala sɔnna kira bɔnna bɛɛ a bɛɛ kɛ bɔ anw bolo la nka ala sɔnna sherif usman madan haidara ale bɔnnaw ka olu de kɛrɛnkɛrɛn k'u kɛ anw ka lansaraw alimami ye a bɛ wajibiya an ka jɔko naani an ka seli olu kɔfɛ o siratigɛ ka waati n'a cogoya kama an tɛ kuma in kun dala jɛɲɛ mɛ yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ anw minnu ye wududenw ye sherif usman madan haidara jigi dala anw faw kan k'u balolen to ko diinɛ in t'i bɛ bilen a bɛ wajibiya anw denmisɛnninw fana kan an faw ka se ka ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ an na an faw ka se ka wasoyɔrɔ sɔrɔ ni an ye f'an k'an janto nin yɔrɔ in na bamananw b'o de fɔ ko n'i ye dondalamugu kɛ dangaden tulo kɔnɔ k'a bɛ mani taama kɛ o la anw minnu ye wududenw ye an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la. kalanden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na kalandenw ka ɲɛmɔgɔ bi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ tɛmɛnenw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na min bɛ bi n'ale dala ne ye n'o ye y'a ye n'o ye dafiya ye
wala ko ni kene sigila min kene ye olu kala no mo buya ni olu ko wasa wala kala na ndo fene mi be kala na yakono me usende kene kaya ba furula no ya kala mo yere ga furu ka damne do nyuma mun dugula ani fiya wala ko bela jelen to wala munun bi ani munun tiya ko ka furu la sen na ba bela jelen ka fo ni kene ni yolu yere de ka kene udu dew u ka cha tiban aidara de na moden tiban udu de yere tiban fo ni yere boala wala ko ni kene sigila udu dew ndo wala ulu kala ni ma yu tadidu wala ko afulu la sen na ba che mana musuma bela jilima kerengere na anfanu no ya nga bu kharam ko nu ye munu gara kharam ko sene abolo ni anye joroy kharam ko yere jigi farane mu ya mi domi ko bi ko fuli ka duma ko dew yere fene mi waso ni faye mi ye oluyi ka dugo ke ya rabbi dew yere ka bu sene o sene nona ni ya yo fene sira ka ke olu nyana bi kharam ko ye mi fu yo la bara ni ikhlasu ye ko nanje o ya to dew fene moru la be mi yi udususuma ka sura anshima boya folo kharam ko yere nyana ya wasa danwi wala kuma suru yana ko wa fulla se bema min be sababu yan karam go mi ko ma yin ala fe ni duskun jele ko shini kenya ala ko di karam go shini kenya ala ko di karam go ala ka an yere ke karam go de mai ni kono nan jele da bele jele ina fo an ga karam go nu ya ke to mun an yere fene mi be karam go nu ko ka karam go yere fene de fo ta sanga dona baba ya rabbi ala ko no ya bele jele an sigira hera la ya rabbi ala ka wele hera la ala kan bɛ sahaba ma ala kan sago d'a ma ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman o bɛ setigi ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'o di an ka sababu ɲuman ma sɛyidu sherifu usmani marani hayidara a n'a ka denbaya an b'a ɲini ala fɛ ala k'u la kisi ala k'u la tanga ala ka don u ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ n'an bɔra yen janginɛbugu tɔgɔ la ani komite bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka damina an karamɔgɔw la an karamɔgɔbaw bɛ yan an ka imamubaw bɛ yan u bɛɛ sigilen bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ foli damina olu la ka tila ka foli lase sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli lase mɔgɔ mɔgɔ nana ka bɔ yɔrɔ la yɔrɔ janna mɔgɔ fara yɔrɔ surunna mɔgɔ kan kɔfɛ n'an bɔra yen sigi yɛrɛ sababu ye mɔgɔ minnu ye an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn olu ye n'o ye udu karamɔgɔw denw ye olu ye nin kɛ laada ye u yɛrɛ bolo san o san u bɛ nin kelen sigi ko k'a kɛ tasibila ye k'a se a kɛ hinɛ ye k'a se u fa minnu fatura ani minnu balolen don ka tila tuguni ka a barika don olu fana na an b'a ɲini ala fɛ u y'o ŋanigɛ ɲumanya min siri an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'o dugawu jaabi an b'a dɔn olu yɛrɛ ye nin ŋanigɛ min siri o bɛ an jigi fa ka sababu kɛ mun ye den min hakili bɛ jigin a la k'a fɔ ko n fa min taara lahara ko n ka dugawu k'a ye mɔgɔ ka kan k'i jigi da o den kan jan ko karamɔgɔ serifu usmani madani hayidara ka mɔgɔ lamɔlenw o tuma an bɛ dugawu k'u ye u bɛ dɔnni ɲini de la an b'a ɲini ala fɛ hali bi dɔnni nafama ala k'a di u ma u bɛ barika ɲini de la hali bi ala ka barika di u ma an y'o de f'u ye u k'u jija cɛsiri de b'u bolo u k'a ɲɛɲini an b'a dɔn u b'a sira kan nka anw denw don anw b'u bilasira de tuma dɔ la mɔgɔ bilasirabaga a bɛ fɛn dɔ fɔ tuma dɔ la n'ala ma fara i kan i t'a faamu an b'o de f'u ye sanga ni waati bɛɛ n k'u k'u cɛsiri e bɛ n'i yɛrɛ ɲininka ko tuma ko ninnu cɛsirilen tɛ dɔɔni ɲini na an b'a fɔ ɔhɔn u cɛsirilen don nka ni den bɛ kalanyɔrɔ la convocation kɛ o kɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔndan kɛ o kɛ k'ale de bɛ danni kɛ a bɛ mɔgɔ fila dan ale bɛ kɛ filanan ye walima a bɛ kɛ sabanan ye a ye minnu dan e ɲɛ t'olu la dɛ mɔgɔ fila ni saba min b'a dan tuma dɔw la e ɲɛ bɛ o de la i b'a fɔ i den ye k'i jija k'a sɔrɔ a ye mɔgɔ caman dan kilasi kɔnɔ mais minnu bɛ k'ale fana dan mɔgɔ kelen mɔgɔ fila toujours e b'a fɔ i den ye dɛ k'a k'a jija ale fana ka olu dan o la anw denw o de la an b'a f'u ye k'u k'u cɛsiri sinon mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka ninnu ka kalanko la cɛsiri mun b'o la kalan na a dɔw taara kalan kɛ fɔ jamana yɛrɛw la dɔnni b'u la faamu b'u la hakili ɲuman b'u la dugawudenw de fana don wala an bɛ dugawu de k'u ye k'a ɲini setigi ala fɛ u bɛ ka nin dugawudenya sira min ta yarabi ala ka barika don olu yɛrɛw la ala ka barika don u ka dɔnniw na dɔnni nafama ala k'a di u ma ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw hɔrɔma kosɔn bidɔn hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wa sallam
bilasirali kunfɔlɔw bɛ kɛ an karamɔgɔ Ustaz Sidi Jalo fo ka se Ustaz Kasim Jayma. An ye min sɔrɔ u ka bilasiralikanw na, an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. O la su in na kuma jante ne ye munumunu k'a lajɛ an ka cɛkɔrɔbaw ye an kalan fɛn min na ka taa b'o dɔ kan. Hatamul Aswam n'o ye Shakiki Baliki ka kalanden ye. Hatamul Aswam don dɔ la Shakiki y'a wele k'a ɲininka. Shakiki ko a ma a ko Hatam e ye ne jɛɲɔgɔnya kalandenya sira fɛ fo san 30 nka san 30 in kɔnɔ a jɛɲɔgɔnya ninnu kɔnɔ e ye mun nafa de sɔrɔ. Hatam ko Shakiki ma a ko ne ye jɛɲɔgɔnya min kɛ e nɔfɛ san 30 in kɔnɔ a ko ne ye fɛn 8 de sɔrɔ e nɔfɛ. A ko n'o fɛn 8 ye ne ye n ka niyɔrɔ sɔrɔ y'o la Ala yɔrɔ wa ne ye n fosi yɔrɔ y'o la ka bɔ jahanama ma. Fɛn 8 o la sisan Shakiki ko a ma ɔ Hatamu o fɛn 8 i tɛ n yɛrɛ nafa wa? e ma ye Alakira ko ko al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. A ko aw tɛ mɔgɔ la kekuman dɔn wa? Mɔgɔw la kekuman ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min y'a yɛrɛkun lajɛ ka baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sini bɛ se. An filɛ nin an fa minnu ka kɛnɛ kan nin u ye tu dɔ de tigɛ o kama anw sigilen bɛ yan. Olu t'anw cɛla bi nka u ɲɛnamayalen don. Ne ko t'u ka ɲɛnamaya ma ko min bɛ barisaku la dɛ e k'a lajɛ olu taalen kɔfɛ u ka wajulu minnu bɛ ka jouer hali sini a bɛ ka cɛ joli joliw de kanda. O ye kɛnɛkan ko de ye min dogolen t'an si la. Baasi t'a la o ye kɛnɛkan kow de ye minnu dogolen tɛ. O kama Hatamu a ko Shakiku ma a ko ne ye fɛn fɔlɔ min sɔrɔ nafa la a ko o ye fɛn fɔlɔ jumɛn ye? A ko wagati min na k'ale y'a sigi ka adamadenw lajɛ ale ye adamaden kelen kelenna bɛɛ ye kanumafɛnw bɛ dɔ la dɔw jarabilen don fɛn wɛrɛ la fɛn wɛrɛ ka di mɔgɔw ye a ko olu bɛɛ kelen don k'o kanumafɛn ninnu de minɛ k'olu kɛrɛnkɛrɛn u yɛrɛ ye k'o k'u teriw ye k'o yɔrɔ la k'ale miirila. K'ale miirila sabula k'ale nana kanumafɛn ninnu ye o bɛ den na a bɛ diɲɛ miirina wɛrɛw la ko nka k'a kanumafɛn ninnu dɔw b'i dɛmɛ de ye f'i ka bana dilan kan. N'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gulɔminaba tɛ ne gulɔ y'i bana a tɛmɛ man di bilen dɛ. N'i y'a mɛn ɲɔgɔn suyɛnnikɛlaba tɛ n'i paralysera i wuli taa man di bilen dɛ. O la sisan nɔ k'ale kanu ale ye fɛn min bɛ yen nɔ ni ale y'o kɛrɛnkɛrɛn n'a yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'a ka fosi yɔrɔ sɔrɔ o la a ko k'o kɛra baara ɲuman ye ko sabula ko ni ɲɛnafin bɔbaa b'ale la kaburu kɔnɔ k'o y'o de ye o kama an fa ninnu ye ɲuman de bila ka taa. La tattakhizu dunya rabban fatattakhizakum abida. Kana diɲɛ minɛ k'a k'i ma ye n k'olu y'o de faamu o kama olu ye ɲuman ɲini k'aw kana diɲɛ minɛ k'aw ka ma ye ko sinon diɲɛ b'aw k'a ka jɔn ye o kama olu ser'u yɛrɛ la k'u kɔ don diɲɛ na k'u bɛna fara sirifi kɛ ka siri Sɛrifu Mamadu Hayidara k'a dɛmɛ k'Ala ka diinɛ lase. K'ale ye baara ɲuman suganti ko sabula ko kuranɛ kɔnɔ Ala ko man ya'mal salihan falinafsihi wa man asa falayhi wa ma rabbuka bizalamin lil abid. Ko ni mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de o tɔgɔya kelen don n'i ye baara jugu kɛ
iya ki yere de qur'aner dun fene ko faman kana yarju lika rabbi falyamalu amalan soliha Allahu akbar ne mo mi me fe ka ma bengu nyoya nyumana ki ka ke barakela nyumai tiens Diallo odogoy wakati la wakati mi nga gele tiens hata mu fle ka foni kale fe minye ko be se ga le nyana fimbo o be ka le jenyoye o be ka le boruke nyoye kaburu kono ko kera nyumani Allahu akbar odo Diallo wallahi shakiku kwa mako ni echen sikatola wallahi ako hata mu ite njidi tuguni wa naam ako fulana fo yalla de aha ako inni ra'aytul khalq yaqtaduna bi ahwa'ihim wa yubadiruna ila muradati anfusihim Allahu akbar Diallo fata'amaltu qawluhu ta'ala wa amma man kafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa tiens odo Diallo wallahi kale aramadunyi naam utugura uniuni ko wallahi okera niye mo senge okera koy Diallo e may sayyidina ali kuti kanga sira femba flay o foye Diallo e ko to di tan akutulul amlu wa itiba'ul hawa tiens ay sira wati jaye naam wati jaye to chemi kumega mogo janfa ale mirila ka tesa o kama continue la feti sigay Allahu akbar wati jaye to jeni mi be no ni biga funanga ya tangono ni kun ken ki yere di alama ibanuma tiens Diallo tulul amli odogoy wati jaye sikatola wati jaye mogo senge okera goy wati jaye to muso ba che janfa tiens wati jaye mogo senge sigay wati jaye denge danga de ya masauma tiens keneka wati jaye mogo senge wati jaye to chema kila muso ni nyoche wallahi Diallo tulul amlu odo o kama hatam ko kale mogo yi ku tugulenu ni dungo ko Allahu akbar keneka qur'ane dun kono ala ya ladi okera ako wa amma naam man kafa maqama rabbi odo ako ni mogo mi sirana ma joyoro ye naam ka do minata kotala sansan ala ere nyebena ka do ne be se nga balma yin chance no ala nya mirnamta ala ere nyebena ka do me se ga mogo janfasa no ka karo beko ka jaw beko ka do ko ala kere nyebena ko wanaha nafsa anil hawa anima blood ngo mununa abikla ka ere ko ulu bege nga bo ayela tiens ya Diallo wallahi ko fa innal jannata hiya al ma'wa sikatola ako ebo wote gi sabati yoro de nyina ko flateo ko nibo nyini ko aljinedi sabula ale bana haramu abana cheni ko ma fen me mo yoro ma jan alala abanuma o kama sayyidina ali ko wa itiba'ul hawa ako ni dungo tuliye mo ko sege tiens sikatola Diallo mo ko sonu ni ka ba tola wallahi okera Diallo abe di biambulu kabako dogoy wallahi anga jawla bi abe di biambulu Diallo abe di biambulu anga furuso kono bi abe di aywa Diallo wala abe di biambulu deni masaw che bi abe di sigay Allahu akbar ni ala me min ke garsige tigi ta wuyu wallahi keneka kuma dme kuma mi faw ndatara diuna tiens odo kuma dme kuma mi baw yaye ni nga publicité mo ko te se ka foy ke tiens kasoro burama mi be sokono no be bara la yi billahi amugo ma jola tiens sikatola parce que muna o te doni fensu wallahi Allah mbalma ge yi koloshi mbalma muso yi koloshi ado ko wakati janga ni fili ni dungo janga ni dungo tuguli kani la malasa kiga doko dono be o kama hatamu ko mo sonu ni uyu ni dungo de bina utigela ka ja to be ko o la ala ko ni mo mi sirana ale ala joro ye ka kila ka ani dungo kele ko tigire sabati yoro ye aljine o kama shaki ko hatamu makiye chenfo wallahi sikatala Diallo eki foshi yoro ni kuma ngono tane wallahi kabako do e gagne yoro ala bolo ko nyini kuma nunu ngono tande naam ato ko dondo amna ta setigi kumbe
siga tɛ nin na wallahi o kama an fa ninnu ye ɲuman de kɛ k'a o bila kɛra jalo shakiku ko hatamu ma ko n jidi naam ako shakiku ma kan ako inni ara'aytu kullu wahid min an-nas yas'a fi jami'i hutam ad-dunya thumma yumsikuha qabidun yadahu alayhi fata'ammaltu fi qawlihi ta'ala ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi sigi allahu akbar jalo ako kale mɔgɔw ye naam adamaden kelen kelen na bɛɛ o ko ka diɲɛ ni mara diɲɛ nɛgɛw diɲɛ girin-girinka fɛnw k'o de ka d'u bɛɛ ye o kama u y'a ɲini haramu fɛ u ma se ka muɲu ka ala makɔnɔ tiɲɛ jalo o do boyi wallahi a ko o yɔrɔ in na naam k'ale miirila ala ka kuma la allahu akbar ko ala ko ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi siga t'o la hey fɛn min b'aw bolo a bɛ ban pewu ni ala ta ye ne dumelen don tiɲɛ kɛnɛ kan wallahi i ye nafolo min kɛ ka sinji fara ɔhɔn a bɛ ban pewu jalo i ye nafolo min kɛ ka terimaw fara naam a bɛ ban pewu i ye nafolo min kɛ ka mɔgɔw sara u ka se ka mɔgɔw buruja ɔhɔn a bɛ ban pewu siga min bɛ to yen n'o ye ala ta de ye wallahi kɛnɛ kan a jalo o la fo mɔgɔ de ka sɔn tiɲɛ k'a fɔ n bɛ fɛn min na n y'a yɛrɛ yɛrɛ de o do n'o tɛ kisi tɛ yen tiɲɛ jalo wallahi a bɛ di naam anw bolo bi a bɛ di wallahi kabako do hatamu naam shakiku ko a ma k'a k'a jidi ɔhɔn a ko hatamu ma a ko shakiku ma naam a ko ne ye fɛn naani na min ye ɔhɔn a ko inni ra'aytu ba'du khalq allahu akbar zunna sharafahu wa izzahu fi kasrati al-aqwami sige wa ashair ɔhɔn فاقترب بهم وزعم آخر أنهم في ثروة الأموال نعم وكسرة الأولاد فافتكروا بها الله أكبر وحسب بعضهم الشرف والعز في غصب الأموال الناس وظلمهم وسفك دمائهم الله أكبر جلو hatamu wo shaki kuma نعم ako iga ni jɛɲɔgɔnya in kɔnɔ ne ye nafa min fɛnɛ sɔrɔ a kɔnɔ ako ne ye dani lajɛ ne y'a ye ko mɔgɔw y'u ka kɔrɔta ani u ka bonya u y'o de jigiya ani mɔgɔ caman sɔrɔli k'olu lamalasa ani wari caman farali ɲɔgɔn kan ani den caman sɔrɔli k'a fɔ k'u b'o de k'u yɛrɛ bolominɛyɔrɔ ye tiɲɛ a jalo siga tɛ nin na adamadenw ka wari munumununi adamadenw tɔɲɔni adamadenw joli bɔnni k'u b'o de k'u yɛrɛ bolominɛyɔrɔ ye allahu akbar o do koyi jalo o yɔrɔ la naam a ko fatakattu aha annahu fi itlafi mali wa israfihi wa tabzirihi ale ko k'ale ma ɲɛni foyi ale ma nin ye cogo foyi la fo n'a kɛra dɔrɔn de mɔgɔw ka wariw yɛlɛma yɛlɛmali mɔgɔw ka wariw tiɲɛni ko o yɔrɔ la ale tasira k'a fɔ ko ala kumana an fɛ kuranɛ kɔnɔ inna akramakum indallahi atikakum allahu akbar o do k'a fɔ k'i ka bonya e ka kɔrɔta den caman sɔrɔli jama caman sɔrɔli k'a fɔ k'o de ye cɛya dɔ ye ko la k'o tɛ ko n'a b'a dɔn ko ala k'o kuranɛ kɔnɔ ko inna akramakum indallahi atikakum mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'o ka bon ale ala bolo aw yɔrɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ aw cɛla yen nɔ k'o ye de ko min siran n'ale ala ye sigi o do a jalo wallahi o do ala ye siran ye a bɛ di ah kabako do wallahi an ka sigiw kɔnɔ ala ye siran ye bɛ min ayiwa jalo fan jumɛn don wallahi sunna nka cɛ minnu taalen filɛ nin ye aha n ko olu ye fɛn dɔ de ɲɛsigi o kɛra wallahi o kɛra o siranna ala ɲɛ de tiɲɛ wagati min na mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ f'u ma siga t'o la aw bɛ karamɔgɔkɛ in kɔ ye a tɛna kɛ fɛn ye aha u b'a fɔ tan dɛ wallahi o ko anw ɲɛ t'o la o ayi u ɲɛ t'o la a ye dayɔrɔ min yira anw na dɛ Ɔhɔn. anw ɲɛ b'o de la wallahi wa u y'a sɔrɔ a jalo olu ma miiri ne diɲɛ ni wariw farali ye ɲɔgɔn kan ayi o ma k'a fɔ k'i ka jamaba de fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ e ka mɔgɔw ka wariw de yɛlɛma yɛlɛma k'i ka bonya bɛ sɔrɔ o de la olu ban'o de ma ko sabula ko mɔgɔ min bɛ yen k'o ka bon ala yɔrɔ o ye de min siranna ala ye ka tɛmɛ a tɔw kan tiɲɛ siga t'o la a jalo o kama olu tugura a seyidi sarifu usmani madani hayidarala dara o do k'o minɛ k'o kɛ bolo minɛyɔrɔ y'u yɛrɛ la wallahi o kɛra jalo kɛnɛ kan shakiku ko hatamu ma naam a ko n jigi aha hatamu ko aha ako in anni ra'aytu an-nasa نعم. yazummu ba'duhum ba'da aha wa yaktabu ba'duhum ba'da aha fawajadtu asli sige
fazalika min alhasadi Allahu fil mali wa jahi wal ilmi tiɲɛ kale aramadenw ye naam u bɛ ka ɲɔgɔn nini ɔhɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya naam u bɛ ɲɔgɔn buruja a ko k'ale ye sira min y'o la ale ye aslu min y'o la n'o ye ale ye ju min y'o ko in yɛrɛ la dɛ k'ale y'a ye de ko nin ye hasidiya yɛrɛ de Allahu ani wari kanu Wallahi. ani tɔgɔ kanu o don jalo siga t'a la o kama mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw sara bi ka mɔgɔw buruja tiɲɛ walahi a bɛ ka kɛ a jalo ɔ cɛ minnu talen filɛ olu ka baara ma ko ye o ayi o ma kɛ mun ye ala de yira cɛw la walahi kɛnɛ kan kɛra koyi jalo a bɛ di naam an bolo bi a bɛ di tiɲɛ walahi an ye nkalon ta ɲɔgɔn na o kɛra warimisɛnnin dɔ nɔfɛ walahi a jalo hasidiya sababu o don siga t'a la o la a ka kan k'an janto kuma ninnu na tiɲɛ e ma ye don dɔ ɔhɔn fo mɔgɔ k'a dɔn nin i mana fɛn o fɛn kɛ ɔhɔn i b'a k'i yɛrɛ de tiɲɛ kɛnɛ kan a jalo i mana ko o ko kɛ ɔhɔn i b'a k'i yɛrɛ de siga t'o la walahi e k'a lamɛn tan naam masakɛ dɔ y'a ka minisiri saba wele don dɔ ɔhɔn wazara usalas jalo a y'u wele ɔhɔn a ko ne bɛ fɛ ka baara d'aw ma naam a ka baara in kɛ yen ɔhɔn nka n tɛ fɛ bolo wɛrɛ ka don baara in na ɔhɔn aw yɛrɛ kɔ Allahu akbaru jalo a minisiriw ko masakɛ ma na kɛ nin na kɛ koba ye dɛ ɔhɔn a ko awɔ o do koyi o yɔrɔ bɛɛ naam a ye kɛsu saba ɲini ɔhɔn ka kɛsu saba in sigi naam ka minisiri kelen kelen bɛɛ wele ɔhɔn bɛɛ ka kɛsu kelen kelen ta Allahu akbaru jalo a k'u ma naam a ko n bɛ fɛ a ka bonya dɔ yira an yɛrɛ la bi ɔhɔn a kana to baarakɛla foyi bolo ka don baara in na Allahu akbaru n ka dunan dɔw de bɛ ka na sige n bɛ fɛ k'olu bisimila de ɔhɔn ni aw yɛrɛ boloden ye yiriden minnu tɔmɔ ka kɛ kɛsu in kɔnɔ ye naam olu miirila k'a ye jɔnw bɛ yen fɛn caman bɛ yen nɔ mɛ k'anw minisiri tɔw yɛrɛ de wele k'an ka tigɛ jardin kɔnɔ ɔhɔn an ka taa nin tɔmɔ ka d'e ma k'i bɛna di ka mɔgɔ dɔw ma ɔhɔn bɛɛ y'a faamu i ka faamu cogo la Allahu akbaru jalo o taara masakɛ ka nakɔ kɔnɔ naam o taalen ɔhɔn mɔgɔ fɔlɔ ale ko n'i y'a ye masakɛ y'an bila nin baara in na ɔhɔn nin ɲa kuma masakɛ sɛbɛ nin bɛna kɛ sɛbɛcilaba ye Allahu akbaru ale ye yiriden ɲumanw ɲini ɔhɔn k'olu de kɛ kɛsu kɔnɔ ka kɛsu fa kosɛbɛ jalo filanan naam ale ko masakɛ yɛrɛ hakili tɛna to a la Allahu akbaru fan bɛɛ yiriden jɔn ka ca u bɛ se ka yiriden bɔ fan bɛɛ fo ka n'an bila kan ka na yiriden tɔmɔ ale y'i ta kɛ yiriden min ka ɲi yiriden min man ɲi naam a b'olu yɛrɛ dama cɛ k'o kɛ kɛsu kɔnɔ Allahu akbaru jalo sabanan naam ale ko ne kɔni tɛna an yɛrɛ sɛgɛn ɔhɔn ale ma maga yiriden na dɛ ɔhɔn ale ye yiri furaburu de cɛ ka kɛ ka kɛsu fa Allahu akbaru wala wala o y'a datugu naam waati kɛra masakɛ y'u wele ɔhɔn a ko n ye ci min d'aw ma a sera ka kɛ Allahu akbaru ko awɔ kosɛbɛ ɔ ko n mago bɛ kɛsu ninnu na naam a ye n'u bɛɛ sigi aw yɛrɛ k'a jɔnya Allahu akbaru min bolo ye min kɛ min kɔnɔ ɔhɔn u ka bɛɛ ta sigi ɲɛfɛ siga t'o la a jalo masakɛ naam ko ne y'aw bila nin baara in na ɔhɔn n bɛna danaya ɲini no Allahu akbaru ko danaya ɲini no o don k'a lajɛ wallahi a ko jardin kelen kɔnɔ yen naam so b'a bolo yen ɔhɔn a ye chambre saba dayɛlɛ Allahu akbaru jalo ko ka mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ ladon i ka so kɔnɔ ɔhɔn i bolo ye fɛn minnu tɔmɔ ka kɛ kɛsu kɔnɔ ɔhɔn i n'olu ka don ɲɔgɔn fɛ Allahu akbaru a jalo o ye bɛɛ ladon i ka so kɔnɔ naam ka da sɔgɔw da la ɔhɔn kɛra fo wagati de nana kɛ naam masakɛ nana ye n mago bɛ n ka mɔgɔ ninnu na a y'u labɔ ka ca ɔhɔn mun bɛna kɛ naam u taara fɔlɔ ka so dayɛlɛ ɔhɔn ale min ye yiriden ɲumanw tɔmɔ ɔhɔn
k'a kɛ kɛsu kɔnɔ Naam. ko ɲakuma masakɛ mago na sɔn ka kɛ fɛn in na ni sɛbɛ ye Kira. u y'o ka dayɛlɛ Naam. waati min dayɛlɛla ka bɔ o da la u y'a ye o nɔrɔlen don Allahu akbar. Jalo. n'i bɛ ka balo yiriden kɛnɛw yɛrɛ dama kɔnɔna na ne ma d'a la ko banaba b'i minɛ ten dɛ Ay. Wallahi jalo. o taara sɔrɔ ale nɔrɔyalen don Masabɛ. Sikatola. o ye filanan ka dayɛlɛ Naam. o taara sɔrɔ tɔ foyi t'o la Allahu akbar. Jalara. ale ye yiriden kolon a n'a ɲumanw O kɛra. yiriden kɔni kelen mana tiɲɛ k'a to tɔw cɛla ye o b'o yɛrɛ tɔ bɛɛ halaki Sikatola. Jalo. surtout e ye kolon yɛrɛ dama ni ɲumanw ni ɲagami ɲɔgɔn na ye i balo bɛ kɛ tumu ye Sikatola. Jalo. o y'o fana ka dayɛlɛ o y'a sɔrɔ o lafulen don Allahu akbar. o y'o labɔ Masabɛ. ka taa sabanan ka dayɛlɛ Naam. o taara o dalen jalen sɔrɔ Allahu akbar. o taara sɔrɔ o sara Allahu akbar. masakɛ ye duguladenw labɔ Naam. a ko u ma k'a filɛ nin ye Aha. a ko ne tun ye n ka minisiriw bila u ka baara kɛ n ye Masabɛ. bonya ɲini la Wallahi. n k'a lajɛ n bɛ cogo min na u bolo Tiɲɛ. Jalo. a ko n ko bɛɛ ka taa balo i bolo ye fɛn min tɔmɔ la O don. Sikatola. Jalo. fo mɔgɔ de ka sɔn Wallahi. ŋaniya in ɲɛ kuwa i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ sɛbɛ la dɛ sɔn ma i k'o kɛ de kuwa Tiɲɛ. O don. Wallahi. Jalo. o la Naam. masakɛ k'u ma ko nin de ye diɲɛ ye Allahu akbar. O don. ko nin de ye diɲɛ ye Wallahi. alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn N'a ka kan. ka tila ka ala barikada Masabɛ. ala min sɔnna ka ne ni aw sigi nin kɛnɛ in kan kokura ye Tiɲɛ. salon ta tɛmɛnen an y'a deli ala fɛ k'a ka ɲinan ta jira an na alhamdulillah ala sɔnna ka ɲinan ta jira ne ni aw la Kɛra. a ka kan an ka ala fo o la Masabɛ. ka d'a kan o bɔra ala ka fonisiriya la O don. ni o tɛ fosi t'a to k'an tun bɛ bi ye Tiɲɛ. wari tɛ a sɔrɔ tɔgɔ t'a sɔrɔ fanga t'a sɔrɔ Ayi. T'a sɔrɔ. ala bi segɔni kelen o kelen di hadamaden ma i ka foyi tɛ se ka o segɔni sara Tiɲɛ. ala ye Allahu akbar. a bi bɔ ala ka fonisiriya la O don. o la an bɛ ala fo o la k'a tanu ka waleɲuman dɔn A n'a ka kan. an kelen kɔfɛ ka tanga ɲini a fɛ a k'an kisi k'an tanga ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma Amin. a n'a ka janjuru bɛɛ lajɛlen Amin. hali ni a y'a sɔrɔ seitanɛ tɛ nin kɛnɛ in kan ka d'a kan kɛnɛw bɛ yen seitanɛ ja tɛ gɛlɛya fiyewu k'a bɛ na o kɛnɛw kan Tiɲɛ. Sikatola. n'i ye o kɛnɛw la belebeleba dɔw ye O don. o la ala k'an kisi seitanɛ ma Amin. Amin. ka tila ka kisi ni nɛɛma caman ɲini a fɛ a k'o kɛ seyidu rusuli kan Amin. an kuntigi muhamad ibn abdullah kira min sɛgɛnna n'a degunna n'a tɔɔrɔla Tiɲɛ. ala ka ci laseli kama Wallahi. ni o kɛra sababu ye bi fɔ an ye o diinɛ sanuman sɔrɔ an b'a deli ala fɛ kisi ni nɛɛma caman bɛ ala bolo ala k'o ji di an kuntigi kan Amin. Amin. ala ka yamaruya kan labatoli don O don. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Naam. ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Tiɲɛ. ala ko k'ale ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw bi sɔli kɛ an kuntigi kan Sikatala. aw maa minnu k'aw limaniyara k'aw ka sɔli alakira kan Tiɲɛ. o la an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ an kuntigi kan Amin. Amin. ani a sodenw sanumanw Amin. a n'a ka sahaba ɲumanw Amin. ani maa o maa tugura u la fo ka taa se lahara jɔ don ma Amin. Amin. ala ka ne ni aw ye o la Amin. n'an bɔra yen Naam. an bi jama bɛɛ lajɛlen fo W'i laminɛ. maa o maa y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ Naam. walima maa min bɛ an fɛ yan a dusukun na a hakili la nka a farikolo ma se ka kɛnɛ in sɔrɔ Naam. an bi a bɛɛ lajɛlen fo W'i laminɛ. ka tila k'a deli ala fɛ kɛnɛ in ala k'a kɛ dalu ye ne ni aw ye Amin. Amin. yarabi ama ala kana kɛ dalu ye an kan Amin. Amin. ne b'o fɔ n ka laseli yɔrɔw caman na Jaa y'o fɔ. i bɛ taa wajulu kɛnɛ o kɛnɛ kan Naam. i bɛ taa kalan kɛnɛ o kɛnɛ kan i bɛ taa diinɛ laseli kɛnɛ o kɛnɛ kan a kɛnɛ bɛ kɛ dalu de ye
dalu fila don soit a ka kɛ dalu ye i bolo walima a ka kɛ dalu ye i kan a bɛ kɛ dalu ye i bolo cogo di e sɔnna k'i ka baaraw bila kuma dɔw la sunɔgɔ ka di ye nka i y'o bila ka n'i sigi ko ala ta bɛ ka fɔ k'i b'i sigi ka o lamɛn o wagati kunkuru in kɔnɔ baraji min b'a la hɛrɛ min b'a la ni ala y'a fitinin jira hadamaden na an filɛ kɛnɛ min ka jama ti kuya o la n'i sɔnna ka na o kɛnɛ ninnu kan ala ta minnu bɛ fɔ i ye bilasiralikan ɲuman minnu bɛ fɔ i ye ladilikan minnu bɛ fɔ i ye n'i y'i jija ka olu minɛ ka baara kɛ ni o ye kɛnɛ bɛ kɛ dalu ye e bolo e bɛ se ka o waati kofɔ ala ye lahara i b'a fɔ ala nin don in na ka bɛn nin su in ma ne sigira ka e ala ka kumaw lamɛn o ye kɛnɛ kɛlen ye dalu ye i bolo walima a ka kɛ dalu ye i kan ala ka ne ni aw kisi o ma o bɛ sɔrɔ cogo di n'i nana kɛnɛ ninnu kan ala ta fɔra e ye a fɔra e ye ko nin ka di ala ye ala ko ka nin de kɛ nin man d'a ye a ko nin kana kɛ nka e ma sɔn ka o lamɛn e y'i ta i ni dungɔ fɛ k'a sɔrɔ i nana kɛnɛ k'a bɛɛ fɔri ye o la kɛnɛ bɛ kɛ dalu ye i kan ala b'a fɔ yala nin don in na nin ma fɔ e ye wa i bɛ jɔn ko ala fɔ tiɲɛna a fɔra n ye o ye kɛnɛ kɛlen ye dalu ye i kan yarabi ama ala kana an ta in kɛ o ye ala k'a kɛ dalu ye an bolo n'an bɔra yen an faw bi an kɛrɛfɛ an karamɔgɔw bi an kɛrɛfɛ n'o ye wuduhul islami ye kɛnɛ in kumakɛlaw y'a fɔ ko wuduhu denw de ye kɛnɛ in sigi nka kɛnɛ in ti wuduhu denw ta ye la relève wuduhu ta tɛ ka d'a kan n'i y'a ye a bɛ fɔ ko la relève wuduhu yɛrɛ yira fɔlɔ relève ka sɔrɔ ka bɔ yen ni wuduhu tun tɛ yen ni wuduhu tun ma jɔ la relève tun tɛ ye sirifilakaw kɛlen ka kɛnɛ sɔrɔ an falakaw bi bɔ k'u ka nisɔndiyaw yira an ye min sɔrɔ o la ne n'aw ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an jɔra nin kɛnɛ in kan wudu bɛɛ tɔgɔ la an ka président Alpha Jallo Bala Jɛgɛte olu bɛɛ ye o wasa don ko ne ka bɔ ka wudu ka foli kɛ an denw na yani an ka foli kɛ an denw na an bɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya fo Shamsul Huda Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Asejid Sharifu Osmani Madani Haidara an bɛ Haidara n'a ka denbaya fo an ba bɛ yan tanti Fatumata Tarawele a nana kɛnɛ in nɔrɔ an b'a fo ani a tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo mun na mɔgɔ o mɔgɔ ni denbaya la k'i to an sɔrɔ kɔnɔ i lafiyara sabu i m'a fɔ i den ma disa biri i n'i denw ma kɛlɛ disa ko la ni ala sɔnna k'i denbaya k'i to Haidara kɔni nɔfɛ denw ninnu e yɛrɛ furumusow olu b'a essayer Haidara ye min fɔ an b'o kɛ denw fana bɛ na wuli an y'an baw sɔrɔ sira min kan an b'o minɛ maa bali ye ko denw sɔrɔ k'i to Haidara nɔfɛ i n'i denw ma bila ɲɔgɔn na disako la u y'a ta ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ ka sɔrɔ mankan tɛ an b'o kɛnɛ in de kan o la an bɛ Haidara fo a ye anw lamɔ ka tila k'an ka denbaya lamɔ ka d'an ma sirifokɛ bɛ fɔ o la sijani kɛnɛ ala k'o d'an ma an b'an denw fana fo olu minnu ye nin kɛnɛ in sigi adamaden maa tɛ ja ala ye gansan dɛ i bɛ ko dɔ de kɛ Yahaya jara ala ye nka a ye mun kɛ ala ko wa kɛnɛ takiyan a tun bɛ siran ala ɲɛ
o kɔfɛ wa barran bi waliday dugawden kundo dangaden tɛ se ka ja ala ye ala tɛ k'o fɛ maa maa min i fa waleɲuman dɔn i m'i ba waleɲuman dɔn a dɔn k'i ka ko man di ala ye seli ni sun tɛ foyi ɲɛ i ye an b'an denw fo olu minnu ye nin kɛnɛ sigi nin ye dugawdenya ye o k'u cɛsiri halisa u k'a dɔn bangebaga ka hakɛ den tɛ se k'a sara k'a ban an karamɔgɔ a ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye sirifɔla morikɛ ye an ka bɛn maaya la o peredan don ma ka i sigi k'i miiri ka nin ko in labɛn mali kɔnɔ sisan ne sirifoya tɛ a ɲɛ sɔrɔ man di badara ye ko dilan diɲɛ kɔnɔ n kalanna n ye kuranɛ durusi n ye yani liwiri bɛɛ kalan n kɛra tubabu n kunkolo kɛra tubabu kunkolo ye walahi badara ye min labɛn sisan kalan tɛ se k'a di maa ma ala bɛ maa dɔ le kɛrɛnkɛrɛn k'o bila ka na a ka adamadenw nafa badara jɔra o jɔyɔrɔ de la an ka bɛn maaya la bɛɛ b'i yɛrɛ y'a la a kɛra sangana a kɛra wagati kɔnɔ jamana in kɔnɔ jamana in mako bɛ min na badara ye o de kɛ mali mako bɛ min na sisan badara jɔra o jɔyɔrɔ de la ni tuma in de la an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den sirifila mɔrikɛ Seyid Sherif Badara Usman Haidara a bɛ bɔ ka ladilikan sanumanw kɛ a ye min sɔrɔ o la ne n'aw ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka foli lase an ka wulu karamɔgɔw ma minnu nana fara bi u denw kan k'u lamɛn nin kɛnɛ in sigili la kɛnɛ min n'a dabɔra sini ɲɛsigi kama minnu farala ɲɔgɔn kan u welela ko la relève relève ti dɔwɛrɛ ye min bɛ nɔ dɔ ta ka bila dɔ nɔ la ka baara kɛ a bɛ n'a fɔ ni ko remplaçant mais relève o jɔyɔrɔ bɛ bonya kuma dɔw la ka tɛmɛ remplaçant kan parce que maa bɛ se ka maa dɔ remplacer i tɛ se k'a tigi relever tubabukan na relève définition ti foyi ye fo e b'a la ka nin kɛ i b'a la ka min kɛ tigitigi cɔ min bɛna ka na bila a nɔ la o fana b'o kelen de ladege o de ye relève définition ye alors an bɛ relève fo n'o ye olu karamɔgɔw ka relève ye an b'o fo dante foli min na u bɛ baara min na u bɛ cɛsiri min na a ɲɛ b'a la u bɛ wulikajɔ min na u faw nɔ la ani u karamɔgɔw nɔ la a ɲɛ b'a la an bɛ min f'u ye dɔrɔn o de ye k'u cɛsiri sira min ni u y'a ta nin de ye sira laban ta ye kitabutigi ko ten ko une communauté qui ne prépare pas ses prédicateurs prépare sa propre faiblesse. Former la relève, c'est protéger l'avenir. Ko jamakulu walima jamana o jamana ni a ma labɛnw kɛ minnu ka kan ka laseli kɛ ka mɔgɔw bila ɲuman na ka mɔgɔw fatani ka bɔ juguman na ka adamadenw ka diinɛ ɲɛ foyi ye ko i k'a dɔn ko i ti ka foyi labɛn fo n'a kɛra i ka sini dɛsɛ ye. Alors former la relève, c'est protéger l'avenir. Ka relève fana labɛn minnu bɛna bila i kɔ o ye ka sini ɲɛsigi labɛn. O la an sigilen bɛ kɛnɛ min kan nin ye formation kɛnɛ ye parce que min mana min tiɲɛ dɛ relève la o k'an k'o ta cogo min na olu yɛrɛ k'an k'o dɔn. Kalan n'a daminɛna fo ka taa se don min na i bɛ segin Ala ma i b'a la baara di
Voilà, an ka nin baara ninnu fɛn o fɛn a bɛɛ ye formation de an yɛr'u ye an minnu b'a kɛnɛ seereya ani minnu kɛra sababu ye ka kɛnɛ in sigi a bɛɛ ye formation de an ye kumana an bɛ min fɔ an balimaw ye n'o ye an dɔgɔw ye ani an kalanden ɲɔgɔnw ye o de ye an ka cɛsiri sini ɲɛsigi a bɛ jeunesse de bolo sini ɲɛsigi a bɛ relève de bolo minnu ni o ka kan n'a ye wa a bɛ d'olu de ma Allahu akbar Haidara la relève ya a ti kɛ tɔgɔ dama dɔrɔn ye bali a bɛ kɛ baara de kɛnɛ in kunbɛ cɛ ni nɔrɔtigi Alil Makam Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ diɲɛ kisibaga Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka ladilikan ye an ye min sɔrɔ o ladilikan sanumaw ni o kɔnɔna jɛya kumaw la an ka jɛ k'o lajɛ ko wale ɲuman dɔn k'a f'u ye k'u k'u cɛsiri olu k'u ye relève du de ye ni ko b'a cogo la u ka kan ka ko de ni mɔgɔ min m'a fa janfa e m'i ba janfa u ye sira min minɛ n'o ye Ala ta ye o ka kan ka y'i yɛrɛ bolo mais min b'u bolo ni ko relève du tɔgɔ jala ti fɛn ɲɛ o la min ɲininen d'u fɛ f'u ka kalan de f'u ka kalan ni k'i bi cɛya kuma fɔ f'o ka sɔrɔ cɛya ko b'i yɛrɛ la o la n b'a f'u ye fɛn min bɛ yen u k'u jija u ka kalan min bɛ se ka mɔnɛ bɔ an na o ye kalan de ye a ye kalan a bɛ kɛ sini cɛw ye n bɛ surakaw ka kuma kelen f'u ye ka kuma jɔ ye a bɛ suraka kan na ko el amjadu la yuras bonya tiɲɛ tɛ ta nkalon don ne fa tun bɛ tan ne ba tun bɛ tan o t'i yɛrɛ kɛ ten bonya tiɲɛ tɛ ta nkalon don ɲɔ nɛgɛn kan don hali n'i fa tun ye kira ye n'i ma baara kɛ i bɛ to kɔ i fa ka bonya a tiɲɛ tɛ ta nkalon don i b'i fa nɔ na n'i ma kɛ cɛ ye u bɛ taa k'i to yen i fa kun kalannen don a b'a fɔ tan a b'a fɔ tan ni e ma se o la i bɛ taa ka bɔ yen bonya tiɲɛ tɛ ta dɛ bonya bɛ dilan de alors n b'a fɔ denmisɛnw ye ko n bɛ dugawu k'u ye u k'u cɛsiri u k'u jija ka kalan min bɛ se ka mɔnɛ bɔ o y'o de ye n kun bɛ fɛ ka n'o dakurunya fila de f'u ye ko an b'u kɛrɛfɛ an bɛ dugawu k'u ye an b'a ɲini Ala fɛ u bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na Ala k'u tɛmɛ o kan Ala k'a fanga d'u ma Ala k'a cɛsiri d'u ma Ala k'a jija d'u ma an jigi b'olu de kan an jigi b'olu de kan bɛɛ jigi ye i kɔtɔbaga de ye n'o ma ɲɛ a ma ɲɛ dɛ n'o ma ɲɛ a ma ɲɛ dɛ kumana denmisɛnw an bɛ dugawu k'aw ye a faw minnu taara u taara ni danbe ni hɔrɔnya ye u ye layidu min ta u sara k'a dafalen a dafalen foyi t'a jɛ minnu balolen don u b'a kan a dafalen foyi t'a jɛ alors aw minnu kɛra u bɔnnaw ye a ye kalan n bɛ segin a kan a ye kalan min bɛ mɔnɛ bɔ o y'o ye Ala k'aw dɛmɛ ni fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Bangɔni Janginɛbugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saadu Ziwaza kuru kɔnɔna la ka sanga ni la relève du ni o de ye karamɔgɔlaka minnu bi Jamiyatu Ansardine kɔnɔna la n'u y'u niw n'u ka nafolow di Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ma depuis kunungo fo ka se bi ma diinɛ in dɛmɛli sira kan ni dɔw fatura u kan kan wa dɔw fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya la u kan kan u bɛ ka saya kɔnɔ o kan o denw ka jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se k'u faw ɲɔgɔn bɔ fo ka tɛmɛ u faw la u ka laadala tile u bɛ kɛnɛ min ɲɛnamaya k'o kɛ bilasirali kɛnɛ ani dugawu don kɛnɛ ni tasibila kɛnɛ ye u masa furew ye
fo ka taa se minnu bɛ ɲɛnamaya la ka duwawu don k'ulu ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala bɛ se k'o nɔgɔya ani olu ye cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kun ye kɛnɛ in ta ko 4nan ye min baaraw kɛra ka bɛn février kalo ma san 2026 kɛnɛ in sababu ɲuman bɛɛ bɛ segin an fa an'an ka sababu ɲuman Seydi Sharif Osman Madani Haidara ma sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a kɛra a ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ala k'anw yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Chérifla TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni ala sɔnna Got